Billahi minas shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ambe malien ding kilinkelina bela jelin fo Mali kono ani Mali ko kan. Amani la jabagani la me baga bela jelin fe ni mami nya dara jaw kan ayo jija ko partager kosobe aw balmake ano denge mangando sul kabako officiel. Malien bi mardi no bena utukalo klenani abi hagito. Utukalo klenani samba fla ani muga ani woro kibariya minu be amina ndado ulula ka wala bela jere ka se ka family sorala anga état major général des armées ay communiquer mi amina ndado ala ka wala awye bela jere ka se ka family soro communiquer ina bela jere ka se ka don ka fo anga keleke chew ubi wuli ka joni chesirni bara mina ambe wati min kono ina fo sisa ayo de fo kibariya sorola jamana in kunkan anga sorosu ka wuli ka jo kunka ni ala sonama amanda do ala na yanda do ala ni akacha ala fe insha Allah wuli ka jo be sabati wa baro be sigi senka wa ko chamambe mumbe no ya fana andale mbola sikatala donc ali bi en population civile en fana ka fara nyogon ka sorosu deme u ka wuli ka jo anuka chesiri anuka barawla anga donc ka fo sorasi nunu demeni wajibi de do en malien dembela jerenka parce que bi ni yaye jamana in be ka lafiya sorasudu ni yaye bi jamana in kele abeka nogoyata sorasudu donc wajibi do ambe duwa ke ko sorasu e wati bela jerena video ayu partager kosobe ukata fam bela jerena munu be video kono ayu jija ko partager kibarew amba tugutugu nyogon ko ni ala sonama insha Allah ayo de fo jugu be ka kele ken système dama di ambe wati min kono ina fo sisa parce que u kele yoro u be ka ta côté minuna u be tamani côté minuye ni ya fen ta ka laje iba yi u ba barani sira minuye depuis yende ba don ni be fe ka fere ulu yere ma ibu soro parce que muna ulu yere ya don sisa ko intara ku bolo dan u ti se ka jamana in kele blé u ti se ka tintigu kele blé wa u ti se ka jo armée nye blé u ka bara to ye fen kelen dronde o de ka baga population ma ka baga population droma ou bien si ça ou a don fana ou tika se ka recrutement kurake donc ou ye yelema dun ko la ka yelema ka position dota ala o jumai kana ni kuma kura o ye ka fo ou ka kuma la ko mo e fla fara kulu fana bo tigi fara aw ko ka kelete fla ko aw ka kelete dogono ko aw ka kelete bamana ko aw ka kelete koroboro ko aw ka kele al jihad fi sabilillah ala ka dina aw de côté ne ko ala ka dina ko de aw ka kele o la ni kele temena ma wara no nyogon cewo aw ka mo bala mana ke mo ko ni mami fula do faga mujahidina kama ato kama ko ulu fana to tigi toyi ula aw de ba laje ka marfa bladi ula aw de ba laje ka kele inda blaw parce que problème me fula ko ande aw de nananai gela me fula ko aw de nananai aw de bita fula were la ka taw sige na ka marfa wi ni surasu be na aw be bola aw be ta ka mo nu to munu ta were aw be ta ko to yeno surasu nyebe marfa tigulo be kenakai ulu de be ka mouvement ke yoro la jaguaro ni surasu na no ka bara kere donc ola nauti fe ko ka mami soro aw kana ta aw mélanger o tigila ka problème la sa tigima note bi fla dugu bi yororo ou be fla bugu bi soro na ya yoro ye ka toyi billahi aw ba ye ka fo tu soro fen tu soro mais aw be tay ka demsenu nege ka talki warki duma bagangeno ni ko soro aw be soro kana o sigide taw golle taw tu jumali de abeta mana kan fo amuka kuma ni lamɛ a tɛ tɛmɛ 30 secondes kan an b'a lamɛ dɔrɔn u ye kuma min fɔ nin b'a yira ne la k'a fɔ nin ye hakilina caman di ne ma quoi ne yɛrɛ y'a dɔn sisan ninnu u b'u k'u yɛrɛ de ɲini quoi n'o tɛ u tɛ kɛlɛ la bilen u yɛrɛ t'a dɔn u bɛ kɛlɛ kelen min kɛ u ye jama ɲini k'a ɲini ka mɔgɔ ɲini k'a ɲini u ma se ka mɔgɔ sɔrɔ donc sisan u bɛ na ni hakilina kura ye k'a fɔ ko ni maa min fila kɛlɛ olu b'o tigi kɛlɛ ou bien ni maa min ye nin kɛ olu b'a kɛ nin bɛɛ ye kuma wɛrɛw de a b'aw jɔ de a b'aw jɔ ka kɛlɛ kɛ ni aw kɛlɛkɛ ɲɔgɔn ye n'o ye armée ye parce que aw ni minnu bɛ kɛlɛ la bi o ye armée de bi ka aw kɛlɛ bi wa armée de bi ka yɔrɔ ɲini su ani tile waati bɛɛ lajɛlen na armée bɛ patrouille kɛ o bɛ ka yɔrɔ ɲini di donc n'aw dalen b'aw yɛrɛ la aw yɛrɛ sɔnnen bɛ aw yɛrɛ ye aw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ k'aw bɛ kɛlɛ min na o ye jihadi kɛlɛ ye fɛ aw b'a pratiquer de bɛɛ k'a ye kɛ o la aw bɛ siyako kuma de bɔ a la parce que diina filɛ nin ye diina ni siya foyi tɛ kelen ye diina n'i ko diina dɔrɔn o ye diina de o ye silamɛya de o ye direct de donc o la f'an k'a dɔn k'a fɔ o diina in an fana ni de fait que aw ko k'aw bɛ fɛ k'o de jɔ o la aw man ka siya ko kuma dɔn a la quoi aw kan ka baara kɛ dɔrɔn mɔgɔw k'a ye normalement sisan sɔrɔsiw u bɛ baara la sɔrɔsiw bɛ wuli ka jɔ la sɔrɔsiw bɛ cɛsiri la mɔgɔ ninnu yɛrɛ bɛ y'a dɔn san kɔni ko in olu bɛ ka ta u nin kini kan parce que u kun ma sigi ni nin ye u kun ma da nin na wa u kun b'a dɔn k'a fɔ ko in laban bɛ kɛ tan billahi u kun ma da la n'i kun ye olu ɲininka olu kun t'a dɔn k'a bɛ kɛ tan mais bi olu yɛrɛ y'a ye ko in kɛra cogo min na ani ko in labanna cogo min na ani fana ko in bɛ ka taa ni sira min olu yɛrɛ y'a ye
donc on me fo mo yedron nunu be ka essayer ka maminu manipulé mo si kana son ka do u ka ni sira nunu kan anga tugu anga keleke cɛw ko munu ulu bi kɛlɛ dagala waati bɛɛ lajɛlen na wa u bɛ ka jugu yɔrɔ ɲini su ani tile an ka sɔrɔsiw an ka état major général des armées n'o ye Jean Élisée Daw ye a ye communiqué min kɛ an bɛna an da don communiqué in kɔnɔ mais komi ale yɛrɛ ka kuma dɔ bɛ an bolo an bɛ fɛ ka kuma min passer aw yɛrɛ bɛɛ k'a lamɛn f'aw k'a dɔn olu ye dusu ta cogo min na ka jamana dɛmɛ u ye dusu ta cogo min na ka kariya ka jamana kɔnɔdenw dɛmɛ u bɛ se ka lakana cogo min na an fana kan ka dusu ta k'an ka ɲɛmɔgɔw dɛmɛ an ka généraux ani an ka colonels minnu bɛ kungo kɔnɔna na minnu bɛ kɛlɛyɔrɔw la an ka jija an k'u dɛmɛ u ka baaraw n'u ka cɛsiriw la an ka jija an k'u dɛmɛ mais an ka jan an ka kuma lamɛn Jean Élisée Daw belebelew ka belebele hali n'a bɛ kuma i yɛrɛ b'a dɔn nin ye cɛbakɔrɔ ye bilahi. donc min sɔrɔ o ye dɔrɔn o ye ka kumabaw fɔ ka kumabaw ka mɔgɔw jaabili ani ka sɔrɔsiw tɔgɔ tiɲɛ donc o de y'u ka baarakɛda ye sisan n'o tɛ n'i y'a ye u tun bɛ wuli tuma min na ka citerne attaquer sisan u ye citerne bila u yɛrɛ bɛ boli citerne ɲɛ u tun bɛ siraw tigɛ. voilà nin yɔrɔ la n bɛ n den ka Umar Mariko jaabi nin yɔrɔ la dɔɔni dɔrɔn ka da kan Umar Mariko ne y'a ka video dɔ ye kɔsa in na a bɔra ale yɛrɛ de y'a fɔ a ko n'i y'a ye ko citernes bɛ ka don ko an y'u ka mɔgɔ 100 ani kɔ de bila Umar Mariko nin y'an ka état major général des armées de ale de jɔlen filɛ nin ko sisan u ye système falen parce que u b'a dɔn u tɛ se ka jɔ citernes ɲɛ bilen i ɲɛ bɛ nin Jean Élisée Daw min na de Jean Élisée Daw nin de tun bɛ Kadiana ni Kɔlɔnjaba ni Buguni nin de tun bɛ Kadiana Buguni Loloni Manila nin yɔrɔ ninnu bɛɛ Sikaso zone ale de tun bɛ yen ale de tun bɛ yen a bɛ tun bɛ ka wuli ka jɔ ni cɛsiriw kɛ ka juguw gosi ka juguw neutraliser ka kabako da juguw kan ale de tun bɛ k'a kɛ bi ale de nommé a filɛ ka kɛ état major général des armées ale de kɛra u ka ɲɛmɔgɔ o tɛ yan ok basi t'a la a ye kuma min fɔ i yɛrɛ y'a mɛn yɔrɔ n'a y'a sɔrɔ fɛ e bɛ ka mun fɔ k'o de kɛra yɔrɔ o ni kuma in tɛ fɔ olu kɔni fɛ dɛ a bɛ se ka fɔ anw fɛ mais a tɛ se ka fɔ olu fɛ o mais n'i y'a ye olu ye nin kuma in fɔ olu yɛrɛ bɔra ka nin kuma in fɔ ale yɛrɛ b'a dɔn ko mun ye tiɲɛ ye o. siratigɛ fana o nɔgɔyara u b'u k'u yɛrɛ ɲini donc min tora u ye dɔrɔn ka taa bin mɔgɔ gansanw kan fantanw wala minnu bɛ u ka baarada mɔgɔw ye u seko bɛ kɛ kɛlɛ in na ani u bɛ ka u yɛrɛ di ani o ye ko ɲuman ye yanni n ka taa ɲɛ an ka mɔgɔ minnu tora nin kɛlɛ in na n b'a fɛ ka tigɛ ka bila ka ɲɛsin u ma k'a fɔ ko ala ka hinɛ u la u taara ka dumuni to ko u ka guwa minnu to ala ka u jɔlen to ani fana minnu fana joginna nin kɛlɛ ninnu na ko ala ka nɔgɔya kɛ u ye k'u tɛ wɛrɛ ma an bɔra ka banabaatɔw fana lajɛ dɔgɔtɔrɔso la kuma kelen de b'o da u labɛnnen don u ka kɛnɛya joona walasa u ka se ka taa fara cɛden tɔw kan o la an nana ni minɛn ninnu ye ka na u di an ka kɛlɛkɛcɛw ma ka dɔ fara u ka se kan baara bɛ ka kɛ Sevare présidentiel ka mara kɔnɔ aw bɛɛ lajɛlen kɔni y'a mɛn a y'a yira k'a fɔ ni maa minnu filɛ nin ye ni an ka sɔrɔsi minnu joginna kɛlɛ daga la olu yɛrɛ ka kuma bɛ ka kɛ jumɛn ye u ka kuma tɛ ka kɛ fɛn wɛrɛ de an ka nɔgɔya an ka taa jamana kuma bɔ tiɲɛ yɛrɛ la ninnu kan ka fɔ de an ka nɔgɔya an ka taa jamana kuma bɔ an ka nɔgɔya an ka lajɛ jamana bɛ se ka kuma bɔ cogoya min na donc yɔrɔw tɛ kelen ye dɛ aw minnu bɛ kungo kɔnɔ aw bɛ boli la waati bɛɛ aw t'a dɔn aw bɛ taa yɔrɔ min na depuis yen de i kan k'a dɔn k'a fɔ aw dɛsɛra pewu wa aw t'a dɔn aw bɛ diɲɛ ko o ko kɛ quoi donc nin yɔrɔ la an b'an ka état major général des armées an b'a fo Jean Élisée Daw an b'a fo a ka nin kumakan ɲumanw na wa a ye kumakan minnu bɔ n'a jamana kɔnɔden bɛɛ nisɔndiyara an bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ sisan sɔrɔsiw bɛɛ bɛ ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka jugu yɔrɔ ɲini ka population civile fana sama ka gɛrɛ u yɛrɛ la kɛlɛ in ka se ka kɛ ko in ka se ka nɔgɔya jamana yɛrɛ ka se ka lafiya an bɛɛ k'an yɛrɛ sɔrɔ donc m'a ɲini lajɛbagaw fɛ a ye continuer aw ka kɛrɛba bila aw minnu bɛ direct kɔnɔ nin waati in kɔnɔ an bɛna tɛmɛ ni état major ka communiqué état major ye communiqué min kɛ kunun ni ala sɔnna a ma an bɛna tɛmɛ n'a inshallah wulikajɔ min kɛra opération dugukoloko cɛdenw fɛ an bɛna an da don a la an bɛ walawalali dɔɔni k'a la inshallah ni ala sɔnna a ma ka d'a kan k'a fɔ wulika donc an ka état major ka communiqué an bɛna da don a la bonne nouvelle de tun bɛ yen ka d'a kan wulikajɔ dɔw de kɛra kunun Tɔnbɔkutu mara la donc an bɛna an da don a la kɛra yɔrɔ min na ani Tɔnbɔkutu cɛ 80 km n'o ye kilomètre 80 ye sɔrɔsiw ye wulikajɔ belebeleba sabati maa jugu olu tun bɛ k'u ka kɛlɛkɛminɛn caman fara ɲɔgɔn kan k'a don camion ba dɔ kɔnɔ nin camion in a ka se ka don ka se n'a ye a seyɔrɔ la walasa olu bɛ se ka fɛɛrɛ cogo min na parce que fɔlɔ la n'u bɛ don i b'a ye u bɛ don n'u ka pick-up ye i b'u ka marifaw ye a sanfɛ ou bien u bɛ don n'u ka moto i b'u ka marifaw ye u bolo mais sisan u tɛ se k'o kɛ bilen parce que mun na u y'a dɔn patrouille min bɛ ka kɛ kungo kɔnɔna na an ka partenaires fɛ n'o ye Africa Corps cɛdenw ka fara armée malienne kan ni Gacha cɛdenw Tɔnbɔkutu n'a mara Kidali n'a mara nord bɛɛ lajɛlen na u bɛ ka wulikajɔ min kɛ donc sisan n'u ko k'u bɛ don ni kɛlɛkɛminɛn dɔrɔn u bɛ ye wa u bɛ sɔrɔ fana wa u bɛ minɛ donc sisan u bɛ sira de falen
u bɛ yɛlɛma don jumɛn na u ka kɛlɛkɛminɛnw u bɛ olu bila ka taa camion ba dɔ kɔnɔ o bɛ taa ni olu ye donc après n'o sera olu fana bɛ sɔrɔ ka tɛmɛsira ɲini kelen ka sɔrɔ ka na u bɛ fɛ k'o de kɛ o plan de b'u kɔnɔ wa u kɛlen don k'o labɛnw de sigi sen kan quoi mais a tɛ se ka sira sɔrɔ parce que mun na i ma n'i ka labɛn kɛ cogo o cogo o camion minnu bɛ passer ka taa fɔ k'u bɛ munumunu ka bɔ ni village ye u mana munumunu cogo o cogo u bɛ taa bɛn ni yɔrɔ an ka cɛdenw bɛ yɔrɔ min na mais an ka cɛdenw taara bɔ nin camion kofɔlen kan ka taa sɔrɔ mɔgɔ juguw ka kɛlɛkɛminɛn baden de b'a la kɛlɛkɛminɛn sugu bɛɛ de b'a la u ka marifaw b'a la u ka talikiwalikiw b'a la u ka samara rajɛsiw b'a la u ka teniw b'a la u ka bɛɛ de u ka fɛn bɛɛ b'a la fɛn bɛɛ lajɛlen b'a la donc nin y'a yira an na k'a fɔ hali bi tiɲɛ yɛrɛ la sécurité bɛ yen wa fana sɔrɔsiw bɛ wuli ka jɔ la o zone in kɔnɔ donc a kɛra sababu ye nin wuli ka jɔ min kɛra u ka maa minnu y'a dɔn fana ko baara in kɛra tɛgɛ dara mɔgɔ ninnu kan olu minnu y'u bila la olu tɛ na donc olu bɛ to Algérie territoire de la olu yɛrɛ bɛ to o territoire de la k'u ka fɛn bɛɛ kɛ mais nali kɔni u tɛ na dɛ n'u y'a dɔn camion sera waati min na u bɛ sɔrɔ ka na donc an b'a ɲini sɔrɔdasiw fana fɛ minnu bɛ wuli ka jɔ la u bɛ cɛsiri la nord la nin waati in kɔnɔ u fana k'a dɔn k'a fɔ bi camion n bɛ camion tigi dɔn t'a dɔn t'a la bilen dɛ an bɛ guerre de la n bɛ nin dɔn n bɛ nin dɔn o kuma t'a la ni camion o camion yera nord la a ka sɛgɛsɛgɛ ni mobile o mobile yera a ka sɛgɛsɛgɛ k'a fɔ ko nin ye an dɔnbaga ye nin y'an ka mɔgɔ de o t'a la parce que bi i jugu i ka mɔgɔ de ka teli ka k'i jugu ye ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan donc n'o o ɲɔgɔnna kɛra an k'a lajɛ an bɛ se ka wuli cogo min na k'an cɛsiri k'u dɛmɛ olu fana k'a lajɛ u bɛ se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ cogo min na n'u ye information sɔrɔ camion o camion kan ou bien mobile o mobile kan ou bien fɛn wɛrɛ min kan u ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ ka se k'u tɛgɛ da a kisɛ kan Algérie min juguw bɛ ka t'u daga yen nɔ n'o ye EFLA mɔgɔw ye u bɛ ka t'u daga yen Algérie yɔrɔ min na mais bi n ka a kɛlen don ka dabiri olu yɛrɛ da la bi a dabirilen don olu yɛrɛ dara bi parce que Algérie yɛrɛ sɔrɔdasiw fana wulila u bɛ k'u tɛgɛ da o mɔgɔ ninnu kan kelen kelen parce que u y'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni olu fana ma wuli ko in laban bɛ dabiri olu yɛrɛ da la ko in bɛ ka taa cogo min na olu yɛrɛ y'a dɔn a laban a da man di olu fana na olu yɛrɛ y'o faamu donc depuis yen de mɔgɔw kan k'a dɔn k'a fɔ jamana caman bɛ n'a dɔn sisan de ja kɛlɛ min bɛ ka kɛ Mali bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ ani Burkina ni Niger bɛ ka wuli ka jɔ min kɛ kɛlɛ in kɔnɔ ja kɛlɛ in nafa ye jumɛn kɛlɛ in nafa ye an bɛɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de b'a ɲɛ Algérie a filɛ nin a y'a lajɛ dɛ nin Algérie de ye Algérie sɔrɔdasiw de filɛ nin ka nin maa ninnu comi k'u minɛ denmisɛnninw don denmisɛnnin minnu bɛ EFLA mɔgɔw cɛ la ni u tun bɛ ka labɛnw kɛ olu yɛrɛ bɛ se ka attaque kɛ Algérie yɛrɛ cogo min na anw de fɔ mɔgɔ n'i ye jugu labɛn cogo o cogo a bɛ tila ka wuli i kama Algérie de bɛ k'o hakɛ waati bɛɛ n'u bolila dɔrɔn u bɛ taa Tinzawatène Alger ou bien u bɛ taa Mauritanie camp de réfugiés kɔnɔ u bɛ munumunu nin yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn i b'u ye Algérie yɛrɛ dugu kɔnɔ u ka bracelet in b'u tɛgɛ la u bɛ yaala u bɛ fɛn bɛɛ kɛ u b'u ka vidéo kɛ u bɛ fɛn bɛɛ kɛ n'a ka d'u ye waati u bɛ voyager ka taa jamana wɛrɛw la donc déjà u bɛ ka nin bɛɛ kɛ mais bi Algérie sɔrɔdasiw yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ n'olu ma wuli ka jɔ sabati a man ɲi donc o de la an ka mɔgɔw fana u bɛ ka an ka nord fan bɛɛ lajɛlen sécurité parce que ni Algérie commencera ka ninnu gosi yen fɛ n'an fana y'an ka nord n'an y'an jija nord la lakana ka sabati kosɛbɛ patrouille ka kɛ a bɛ kɛ sababu hali ni mun bolila ka bɔ Algérie an b'a sɔrɔ an bɛ tɛgɛ d'a kan o diyagoya de an b'a sɔrɔ hali ninnu dɔw sɔrɔla o cogoya kelen de la nin camion kofɔlen nin fana sɔrɔla o cogoya kelen de la donc an ka sɔrɔdasiw an b'u fo wa maliyɛn den bɛɛ b'u fo baara in u bɛ k'a kɛ cogo min na a bɛna kɛ sababu ye an bɛɛ bɛ lafiya wa a bɛna kɛ sababu ye jamana in bɛ lafiya wa a bɛna kɛ sababu ye nord ka den fana bɛɛ lajɛlen b'i sago sɔrɔ wa nord ka den kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya parce que an bɛ guerre de la guerre ma nɔgɔn dɛ kɛlɛ ma nɔgɔn dɛ kɛlɛ i b'a daminɛ waati dɔ mais a laban an si t'a dɔn mɔgɔ si t'a dɔn Mali kɛlɛ daminɛna 2012 n'a kɔni fɔr'i ye ko an b'a 2026 sɔrɔ a la mɔgɔ si tun tɛ d'a la u tun b'a f'i ye bi b'a sɔrɔ dɔw y'a bila bi b'a sɔrɔ a ko banna pewu mais a filɛ nin hali bi jugu bɛ ka essayer ka recrutement de kɛ ka denmisɛnninw ta k'u don nin manamana ko ninnu na k'a f'u ma ko jihadi k'u nɛgɛ ten dɔrɔn donc an kɔni b'an ka sɔrɔdasiw fo kosɛbɛ u ka nin wuli ka jɔ ni nin cɛsiri ani nin baara toujours an bɛ to état major ka communiqué kɔnɔ a ka communiqué kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ fɛn min ye maajuguw fana ka base dɔ o fana détruit la Soribugu nin base a détruit la cogo di nin base kofɔlen u tun bɛ ka labɛn jumɛn ni jumɛn kɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen in na parce que i b'a dɔn terroriste ninnu filɛ nin ye Soribugu fanfɛla la n'o ye Kita mara ye olu kuma bɛɛ u bɛ yen mun de kama u bɛ sɛgɛsɛgɛliw de kɛ walasa olu bɛ se ka tiɲɛni kɛ cogo min na walasa u bɛ se ka taa attaque kɛ ka siraw attaquer i n'a fɔ an bɛɛ y'a ye sisan fɛnkɛ y'a fɔ cogo min na Jean Élisée Daw y'a fɔ sisan u tɛ ka se ka sira yɛrɛ attaquer bilen donc u bɛ jumɛn ɲɛɲini u bɛ jumɛn de ɲɛɲini u b'a lajɛ de n'u bɛ se ka labɛn kɛ yɔrɔ min na ka bali ka bɔ ka tiɲɛni kɛ ka bali ka don tuguni
sinon Soribugu waati dɔ la u kun bɛ ka Soribugu sira tigɛ o mobile bɛ se ka une semaine 2 semaines kɛ Soribugu tɛ tɛmɛ o mais opération dugukolo ko cɛdenw u bɛ fan bɛɛ de sisan fan bɛɛ Mali fan bɛɛ u bɛ ka patrouille kɛ fan bɛɛ temps t'u bolo kulonkɛ tɛ yen wa su ani tile u ka wuli ka jɔ waati bɛɛ i b'i yɛrɛ ɲininka bi ni kunu ta jumɛn de ka farin jumɛn de tɛmɛna jumɛn kan i t'a dɔn tellement que u bɛ ka wuli ka jɔ kɛ donc u ka nin base kofɔlen in n'i taara Soribugu i b'a ye k'a fɔ kungo kɔnɔna na u kun taara u ka labɛn kɛ yɔrɔ dɔw la yen donc fɛn mun ye base in kɔni ye armée y'a détruit parce que u y'a dakolo ci ka fiɲɛkolo ci terroriste minnu kun dagalen bɛ o yɔrɔ la ni olu ye information sɔrɔ n'u bolila maa dɔw fana gosira olu cɛ la parce que ni base gosira a bɛ dɔn k'a fɔ base lankolon tɛ yen base dafɛla la i bɛ taa sɔrɔ maa dɔw bɛ yen minnu kɔni dogolen bɛ yen parce que n'u taara u ka yaala kɛ u bɛ tila ka na yɔrɔ in de la yen mais ala barika la an ka sɔrɔsiw kɔni sera ka u ka nin yɔrɔ kofɔlen k'a ci nin bɛna kɛ sababu ye Kita Mara Soribugu ani yɔrɔ minnu ka surun nin yɔrɔ kofɔlen na ni olu degunnen don mɔgɔ min ka kow kɔrɔ a bɛna kɛ sababu ye u bɛ lafiya dɔɔni parce que ni maa minnu tun bɛ ka t'u dogo yɔrɔ dɔ la ka tiɲɛni don aw kun o tigilamɔgɔ sɔrɔla ka gosi o ye ala barikada de o ye ala tanu de o b'a yira an na k'a fɔ baaraw fana kɛra wa wulikajɔw kɛra wa fana an bɛɛ lajɛlen kan ka nisɔndiya nin ko ninnu na minnu kelen filɛ nin ye ka ɲɛsin juguw ma juguw mana labɛn kɛyɔrɔ la hali n'u ye gatani kelen de jɔ ko yan ye olu terroriste ka yɔrɔ de wa yan ye u sigiyɔrɔ de i b'a ye u bɛ bali ko la u bɛ gosi de u bɛ bali ko la u bɛ gosi de o de la bi hali u ka base u tɛ ka se k'a dayɛlɛ bilen hali fɔlɔ u tun bɛ daga cogo min na yɔrɔw la ka mɛn yɔrɔ la bi u t'a kɛ ten n'u sira yan bi sini u tɛ tile ye n'u tilenna yɔrɔ min u tɛ si ye tellement que ko in bɛ ka dadigi k'u la bi an bɛ yɔrɔ min na a kɛlen n'u bolo siyɔrɔ ni dimi ye quoi a kɛlen n'u bolo yɛrɛ ten de parce que u t'a dɔn u bɛ taa yɔrɔ min u t'a dɔn u bɛ tɛmɛ ni sira o sira ye donc nin b'a yira an na k'a fɔ sɔrɔsiw ka baara minnu sigilen don sen kan opération dugukolo ko ani biri mɔgɔw u bɛ ka baara minnu kɛ an bɛ waati min kɔnɔ i n'a fɔ sisan nin bɛna kɛ sababu ye yen yɔrɔ mɔgɔ ninnu caman bɛna lafiya mais yen population civile k'a dɔn u kan ka baara min kɛ mɔgɔ jugu n'aw ye information sɔrɔ a kan dɔrɔn a y'a lase faamaw ma joona joona a y'a lase an ka faamaw ma teliya la an bɛɛ ka se ka lafiya ko la an bɛɛ ka se k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la lafiya nana tiɲɛ yɛrɛ la lafiya nana donc an ka état major an b'a fo a ka nin communiqué in a y'a kɛ maliyɛn den bɛɛ lajɛlen y'a lamɛn wa bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ sɔrɔsiw ye baara kɛ sɔrɔsiw ye wulikajɔ kɛ Tombouctou mara la ani Soribugu baaraw kɛra wulikajɔw kɛra majuguw ka kɛlɛkɛminɛw sɔrɔla wa majuguw ka basew cira wa majuguw neutralisera u fagara fana donc nin b'a yira an na k'a fɔ baara ninnu kɔni cogoya ka ɲi hali bi an population civile an fana k'a lajɛ an ka ɲɔgɔn minɛ ka sɔrɔsiw dɛmɛ an ka ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ k'a dɔn k'a fɔ jamana kelen de b'an bolo o ye Mali de n'an bɛ ko ko kɛ an k'a kɛ ka ɲɛsin an faso ma an k'a kɛ ka ɲɛsin Mali ma walasa Mali bɛ se ka taa ɲɛ walasa Mali bɛ se ka jɔ cogo min na a ye continuer aw ka video ninnu partager kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛna an da don an ka kibaruya laban kɔnɔ kibaruya laban o bɛ tali kɛ Sekboli de kan an y'a ye k'a fɔ fɛn min ye denmisɛnnin sifinnaka camanba olu kɔni bi olu bɔra Sevare olu kun bɛ fɛn min formation na olu tilala formation na donc nin jamaba in bɔra a ka ca ni maa ba caman ye olu bɔlen fula denmisɛnnin minnu b'a la ni olu y'u nin di faso ma k'u nin di jamana ma ka wuli k'u jɔ k'a fɔ k'u bɛ kɛlɛ kɛ faso ye k'u bɛ taa u tɔgɔ don tinni na ka taa juguw kɛlɛ ka terroriste kɛlɛ fo terroriste k'a dɔn k'a fɔ bi u bɛ ka fɛn fɛn kɛ u bɛ ka tiɲɛni de lase olu ma o fuladen ninnu farala ɲɔgɔn kan ka video kɛ k'u adresser maa juguw la k'a f'u ye ko ni ala sɔnna a ma aw donna wo kɔnɔ an b'aw labɔ bilahi aw tɛ ka kɛ sababu ye k'a fɔ ko ka fulakan fɔ ka fula pourlan lase fuladenw ma mais anw donna armée la bi an fuladenw an caman b'a kɔnɔ n'an y'aw ye yɔrɔ o yɔrɔ wa an bɛ don aw nɔfɛ hali mɛnɛmɛnɛni wo kɔnɔ ni ala sɔnna a ma donc minnu bɛ bɔ u bɛ Sekboli lagosi a y'a kɛ tan a y'a bɔ tan a tɛ fɛnkɛ la a tan aw bɛɛ bɛna image ye wa aw bɛna da la k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a cɛsirilen don a bɛ baara fana na a cɛsirilen don a bɛ wulikajɔ la a bɛ cɛsiri la walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na walasa mɔgɔ minnu bɛ tenni fɛ olu fana bɛ se ka tenni sɔrɔ ka taa jamana kumabɔ ka taa kɛlɛ kɛ jamana ye cogo min na i y'a ye an bɛna video yira aw la. Voilà ko maa 100 ani maa 30 ani maa 7 olu de filɛ nin maa 100 a bɛ n'a fɔ jamaba de bɛ nin yɔrɔ la a bɛɛ tentigi aw yɛrɛ kulo bɛ radio mankan na wala bi y'u ka bɔli dɔ ye u bɛ nisɔndiya la u bɛ content na donc fɛn min ye fula denmisɛnnin ninnu ye olu ye maa 100 ani maa 30 ani 7.
Ok, an b'u fo kosɛbɛ, an b'u fo, an b'a fɔ u k'u cɛsiri hali bi sufurulayi u kɔni bɔra bi an bɛ dugawu k'u ye hali bi Ala k'u dɛmɛ u k'a dɔn dɔrɔn k'a fɔ kɛlɛ ma nɔgɔn dɛ n ye tenue don o tɛ kɛlɛ ye dɛ wala marifa bɛ n bolo o tɛ kɛlɛ ye dɛ kɛlɛ i bɛ dusu de ta k'i labɛn k'a dɔn jugu kelen de b'i la o ye terroriste de olu de bɛ ka faso kɛlɛ olu de bɛ ka jamana kɛlɛ wa i fana bɛ fɛn fɛn kɛ i labɛn i k'u kɛlɛ wa i k'i labɛn waati bɛɛ i pɛrɛnnen don waati bɛɛ i y'a don waati k'e bɛ yɔrɔ min na e bɛ zone min na i ka wuli ka jɔ sabati i ka jateminɛw kɛ wa i ka information fana ɲini parce que nin kɛlɛ in na baara bɛ kɛ ni information de ni sɔrɔsiw taara dugu o dugu la n'aw bɛ gɛrɛ dugudenw na ka information ɲini duguden ɲumanw parce que duguden kolon bɛ ɲuman bɛ yen i y'a ye duguden ɲumanw na ka information ɲini a b'aw dɛmɛ kosɛbɛ parce que n'aw ye information jɛlenw sɔrɔ a bɛna kɛ sababu ye mɔgɔ ninnu bɔ siraw an'u ka labɛn kuraw u tɛ se ka a sɔrɔ ka utiliser parce que waati b'a sɔrɔ aw fana ye labɛn kɛ wa fana hali n'u ka labɛn kɛ a bɛɛ bɛ tiɲɛ donc f'aw ka sɛgɛsɛgɛli de kɛ wa fana aw ka information de ɲini yɛrɛ de donc nin fula denmisɛnnin ninnu an bɛ dugawu de k'u ye Ala k'u dɛmɛ u kariyara ka don faso kɔnɔ u kariyara ka faso tenue ta u nin di k'a fɔ k'u bɛ taa faso kuma bɔ ka jamana kuma bɔ ka kɛlɛ kɛ walasa terrorisme bɛ se ka ban walasa jamana kɛlɛ bɛ se ka ban donc hali bi denmisɛnnin minnu bɛ yen sifinnaka minnu bɛ yen ni a ka di olu fana ye an bɛ waati min kɔnɔ i n'a fɔ sisan tali bɛ ka kɛ u k'u jija u fana ka taa walasa taliw bɛ se ka kɛ cogo min na maa caman bɛ yen an b'a dɔn minnu mago bɛ tenue na maa caman bɛ yen minnu bɛ wuli ka jɔ la tenue kama n'u tɛ k'a sɔrɔ bɛɛ k'a dɔn a don min na n'i m'a sɔrɔ bi sini i b'a sɔrɔ n'i m'a sɔrɔ sinikɛnɛ i b'a sɔrɔ o kɔni siga foyi t'a la n'i m'a sɔrɔ nin waati la waati nataw la i b'a sɔrɔ o ye diyagoya de f'i k'a dɔn jamana in k'a fɔ k'an tɛ fɛ k'a di nin ma an tɛ fɛ k'a di nin ma o tɛ dɛ ayi mɔgɔ o mɔgɔ k'e b'a dɔn fɛn t'i la ni Ala sɔnn'a ma i b'a sɔrɔ inshallah donc mun b'o dafa dɔrɔn o de ye minnu y'a sɔrɔ u k'u cɛsiri minnu bɛ k'a ɲini u k'a dɔn lafiya t'a kɔnɔ hɛrɛ t'a kɔnɔ n bɛ taa n da ka sunɔgɔ o t'a kɔnɔ n bɛ sigi clim kɔrɔ o t'a kɔnɔ n bɛ don mobili ɲumanw kɔnɔ o t'a kɔnɔ dɛ mun de b'a kɔnɔ o ye ni jugu de bɛ taa kɛlɛ la i k'a bila i kun i bɛ ka taa guerre de la wa i taatɔ dɔ gɛrɛ yɔrɔ de la fana Ala k'aw lakana Ala k'aw dɛmɛ Mali sɔrɔsi fɛn fɛn bɛ kɛlɛ daga la an bɛ dugawu kɛ a bɛɛ lajɛlen Ala ka bɛɛ lajɛlen lakana an bɛ dugawu k'u ye su ani tile wa an b'a ɲini maliyɛn den fana bɛɛ fɛ bɛɛ ka jɛ ka dugawu k'u ye parce que u bɛ ka jɔ an population civile de ye walasa an bɛ se ka lakana cogo min na walasa an bɛ se ka lafiya cogo min na hali bi Ala ka lakana sabati jamana in kɔnɔ